Sinali. Omana iga bara de kala sa. Ka musomani logique du kono Sinali. Ha? Afaye muso telefuru ka dima Sinali. Ya sai hakili ga siga sigi Sinali. O berata musomanu med dunga boli ga so. Sinali. Muso mai. Sinali. Muso mai. Iye chemasaye. Jamana ngona no. Abe jabala muso fe. Sinali. Imanyena samanyena basi komai. Fana jabala muso fe. Sinali. Sumanu bi fe dunga bola. Bi bolo nafolo di no fe. Ni nafolo mbana gien dongo do Sinali. Itu shi no fe. Ikulo bala. Nya famia pawa. Hakili sigi. Ika muso ye kutui. E ma famia ne te ni donti. Ita soro wale fen termuso redo, kadi termuso redo. Oh, kadi termuso do. Kadi termuso tew. Ngwan mi vinyana. Hakili to muso. So man. Ki ka barake, ika bara minani seba ku. Dodo on jigi baba ko dodo. Nya famia pawa. Ne bi siraji. Aw, an tangi e blasira. Non, on bon. Aw. Daouli. Mumela. Ndabal bana do. Hina de biga amine. Wale. Nine to ko. Ngane adi alamu. Ay ibe desur. Ay kana kashisa. Ni masika shukuisa ha? Sisa. Waleti amadi furumso shiara fi mako kona muso. Awi chensa. Akadi bega desur ina ka kulengeke. Na furani ni mugo ga furu gera nyongo fe. De ma bebolo. Oti kashukuisa. De ka di be. Surtout ni asoro. I doromani lama. Ini dimbe korba nyongo fe. Esinga kuma obe beni de wuli kuma. Wila fe me. Anga di ala masa demi soro demi ala kilin peure bulu ala de sega di mo kele ne sega menda ikana jo ngani kuinsa anga ikana mfo alvinire Ni date sega fo Nene tumbe sega fo sama soro ne afa en solution soro la dawli sisa ba do ha comme tu tellement do ben bulu comme ien wele Idu ngoko wa gele ma ore ga manyi sira fara na me na so mu se ga to chi nyana bo na ga shini pe shini nyene abe plan do sisi na iba don ante se pote o me kana sira ma ni kon bolo kana ma fa vini fo Ibote aw anga pen fo na ere bura kala na ere hare bo wuli ka fo ni ya ere yo tun kan ne era na e dono décider gata docteur Ben fi gata la jella wa sega fo ay pushon ab sega fam tuguna sunni fle pushon na manone ay e kana fa ya e ga tu no na ere bura kala na fura ni na ere me he buli ya to chila problem fi ta randa wuli ah kamera kam do kana kasha am nyo wele Javier nene wele. No ke wele. Kilo koka. Koka. Basi wantina. Basi to. Na so shite mana hera la. Alhamdulillah. Fifi. Ibado ala e furuda. Ka barika bade kala. Wa furu no flani nyogonche. Family meeting on in your chair. We off learning your check kiloni. Bro, I'm a sick one like a pick up Kalam. Ogum Konana. A bomb borasism. And then I miss you that they cook money for me. Wa I smoke my phone. She am back at my bella. Fika donc a beaucoup adamade desoro wati de mo fina wa chebse ka desoro ashikoro bale ngam muso na le sira degré do mom aka den ko bi kelaya
wa den sɔrɔ wagati de fana bɛ mɔgɔ la n'a fɔra bi ne ne ti yan jɔnni de bɛ na ne tiɲɛ ta wa ne ne fatula bi a bɛ fɔ de ko ne banna nka ni ne ye den kelen sɔrɔ sisan ni ne sara a bɛ fɔ de ko n fatula wa o hukumu kɔnɔna na ne mago bɛ ka ne sɔn hali n'a kɛra den kelen dɔrɔn ne tɛ ka foyi ɲini fɛ ka tɛmɛ o kan bi. Jabi n'i ka kuma faamuya e ko k'i mago bɛ den de la ni wagati laban na ne kun kɛlen don ka ko o k'i la ne ni sara bɛɛ la walayi ni n b'a fɔ k'i mago bɛ den na tile 2 in na ni Ala sɔnna a bɛ den sɔrɔ. Fifi tellement que nin diyara ne ye bari ne bolo k'i bɛna jaabi min di yan i m'o di yan ka d'a kan e ni ne ka den sɔrɔbaliya bana t'e la bana tɛ ne la dilan de t'an cɛ wa ni dilan tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ sisan an bɛna den sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ne bɛ fɛ i k'i hakilila miiri fɛn o fɛn de bɛ yen n'o ka di i ye i k'o fɔ dɔrɔn n k'o k'i ye bi. Fɛn fɛn ka di ne Jabi. Fɛn o fɛn ka di i ye. Alvin. Hey. Mero ni ko in kera kamana gan ko isa. Na foro ne ko Alvin me ko ni kono manu adina. Me bine ga na me nkulola. Ko ga jakuma te nyine mine. Ni ko joro ko ire. Ne dunya fa Alvin ngu kono manu wa parce que nya fo banantina na to inori. Ha esa ka kulengela funga bula wartu nga ala ni chego ine terim sunche ali dia to ne borane ko ikala Alvin si sare ini ngana le nyogona ni al nasoro ete den sur Alvin ne so ne be de boyoro kana galun takala ela ne bo boyoro la nga do metaga yoro ni la Kadaka mun bɛ yen o ye dilanko dɔrɔn de ye Jabi y'a faamuya ne tun bɛ fɛ Jabi ne kɔrɔkɛ in bɛ yen nɔ n'a ma furu fɔlɔ i bɛ terrain kelen dɔrɔn d'a ma a b'a jɔ a yɛrɛ o la n bɛ hakili jagabɔ an ka denko in na ni Ala sɔnna a ma. Fifi terrain ko tɛ yan o tɛ problème foyi ye e b'a dɔn ne ka foyi tɛ dogo e la kuma o kuma bɛ yen n'a fɔra e kun kan i b'a dɔn ne bɛna f'i ye ne balimamuso de ye ne sigi ka nin denko kuma in fɔ ne ye ne ye wele ka na ka kuma in f'i ye bonya kɔnɔna na walasa i kana na dimi wa ne b'a dɔn ne ni e cɛ nafiki tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ wa mɛn o mɛn an bɛna ɲɔgɔn faamuya don dɔ la. E balimamuso de b'a fɔ ko den ka d'a ye n'Ala sɔnna ma an bɛna den sɔrɔ n'Ala sɔnna ma. I ko ten n'o kɔni kɛra kana sika terrain ko in page foyi t'a la. Terrain ko kuma bɛ yan dɛ. C'est comment vous allez bien? Ça va. Monsieur Jabi? Oui. Ça va? Ça va. Aw bɛ terrain ko baro la dɛ. Oui an bɛ baro la. Pour basi la. Alhamdulillah. Ça va bien? Ça va. D'accord. Karim. Oui. Cɛ yɛrɛ i bilama ye. Mais quand on travaille avec les boss, on doit bien se saper et être présentable. Ouais. C'est vrai. D'abord, tout.
karamɔgɔ dun ŋana ni muguba de bɛ karamɔgɔ la bi. Karamɔgɔ. Wallet. Somɔgɔ. Baasi tɛ yen. Nse. An b'a. Karamɔgɔ ne nana i ka yafa n ma de koyi. Aw o don ne ye kumakan jugu f'i ma i bɛ yafa n ma. Wa baasi tɛ Ala ka yafa an bɛɛ ma. I b'a dɔn waati dɔw la maninfinw ka fitinɛw bɛ bɛn ɲɔgɔn ma de. O de b'a kɛ quoi sinon ne yɛrɛ b'a dɔn i t'o maa ye. Ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la a ma ne tɔɔrɔ koyi. Ne b'a dɔn i tɛ mɔgɔ jugu ye. Awɔ n'Ala sɔnna. I yafara. N'Ala sɔnna Ala ka yafa an bɛɛ ma. E yɛrɛ ye ne wele a y'a sɔrɔ ne kun dalen de don quoi. Komi ne ye suro bɛɛ kɛ maa dɔw ka baaraw ɲɛnabɔli la. Komi n lafiyara sisan sa n fana ye kɔlɔsiw bila kɛrɛfɛ k'an da k'an ni lahinɛ dɔɔnin. I n'o ka kan. Awɔ kɛ. Reposel tɛ. Walayi. N'o ye kan. Awɔ n'Ala sɔnna. Karamɔgɔ. Fɛn mun ne nana yafa deli la. N t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ fɛ n ka mun k'i ye n'a sɔrɔ n ka mun f'i ɲɛna. N'a sɔrɔ walasa i ka yafa n ma yɛrɛ yɛrɛ la i dusukun kɔnɔ. Fɛn o fɛn ka di ye a fɔ ne Walɛti ne b'a k'i ye. Walɛti hali k'a dan i bɔra so dɔrɔn k'i sen b'i kɔnɔkɔrɔ ka na i mana foyi la yafa deli kɔ. O dɔrɔn kama ne yafali ma yafa ti kɛ Ala ye koyi ka n'i yɛrɛ sɛgɛn o la. Ayi fɛn o fɛn ka di ye fɛn o fɛn mana diya i ye a fɔ n ye dɔrɔn. Yɔrɔ min yɛrɛ dɔrɔn ka di ne ye o ye i bɔra dɔrɔn ka na ne fɛ yen ka na yafa deli o dɔrɔn ye ne fa walahi. O dɔrɔn ye n fa. Karamɔgɔ. Vraiment o diyara n ye yɛrɛ de Ala ka an to ɲɔgɔn ye vraiment Ala ka hakili ɲuman di ne n'i ma hali sisan. Karamɔgɔ dɛ. Karamɔgɔ. O de ko wari ne sɔn. Wele. Walɛti kɔni b'a dɔn ne yɛrɛ b'a dɔn e ka ko ka di ne ye bari ne ka kiliyan caman bɛ yen nɔ e y'olu ɲɛnabɔ ne ye ne yɛrɛ b'o dɔn. I ni ce vraiment Ala ka kanu to ye. Wele ka di ne yɛrɛ ka di ne toro. Kan kɛra i yɛrɛ i ma fɛn fɔ ne ye bilen dɛ. Tu cayara o fɛn fɔli ma. E yɛrɛ b'a dɔn an ka marché ka teli. C'est pour ça que n ma se ka contrôle wɛrɛ k'i ye quoi. Karimu. Cɛ yɔrɔ bonne nouvelle de bɛ n bolo yan bi. Bon, et ka ko bɛɛ de bonne nouvelle ye. Mais j'espère qu'on dirait qu'un contrat wɛrɛ sɔrɔ avec d'autres entreprises. Parce qu'il va la faire lui an ka entreprise c'est le professionnalisme 100% parce que n'i ye baara di anw ma an b'a kɛ k'a d'i ma à temps réel. Mɔgɔw ka confiance dalen don an kan et puis toi tu es l'homme de la situation pour gérer les affaires de l'entreprise, avoir de nouveaux contrats avec les étrangers, les Maliens. On est international. Mais c'est mon PDG. Tu as bonne nouvelle fois, bonne nouvelle fois. Karim. Oui. Vraiment content mais o tɛ. A bɛ sɔn ka kɛ nouvelle bon wɛrɛ ye dɛ. I b'a dɔn dɛ. I ma ne ni Fifi sigilen baro la. Baro la, ça c'est bien. Yɔrɔ. I b'a la an fila bɛ nisɔndiya de. Ouais, je vois. Bon a y'a yira n na ko tile filɛ na dɔrɔn k'a bɛna so bibini kura la. Ale magara cogo di? K'a bɛna so den kura la. Fifi bɛ fɛ ka den di e ma. Très bien, i y'a faamuya. O tɛ nisɔndiya ko ye wa? Monsieur Diaby, c'est moi je pense que à ce moment-là, on a tout plaisir à y aller. Il faut rester focus, être concentré sur ce qu'on fait. Parce que l'entreprise fait ça, quand tu écoutes toujours l'envie des femmes, tu vas te détourner de ton objectif. Est-ce que la femme, l'entreprise de tout ça avec y aller. Quand il y a un objectif pour que dans les jours à venir, on soit le meilleur au Mali. Hein? La gestion de l'enfant, c'est pas facile. Denga fait miseni il concentré denga na banana il place ta barrière là denga inscription école là ni denga yoro do là tu vas vouloir assister kata denga ga ko do là kata denga mission fait voilà banga fait et le doué cerveau y est dans l'entreprise. Est-ce que c'est le bon moment? Moi je pense que c'est pas le bon moment. Karim. Nogo. Ne sa wati ne bo do. E kana shi hagan bolo ki ko ne bo do.
n'a hakili la den sɔrɔ n ko wagati de b'a la kɛ an bɛ ka nin baara fɛn o fɛn kɛ a bɛ kɛ jɔnni kama an ka den nataw tɛ yan. Papa i jɔ sa den ko in kana jɔr'o la yɛrɛ ne bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnabɔ so kɔnɔ yan nɔ ne mago ye mun na yan dɔrɔn negemafɛn ni nege bɛ ne la i bɛ to k'o wari di ne ma dɔrɔn i bɛ bɔ i bɛ tiga ci la ne b'a tɔ bɛɛ gérer den ko in kana jɔ a bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma. Voilà mais a yɛrɛ y'a yira o kɔrɔ b'a yɛrɛ kɔni ne tɛ se ka problème foyi sɔrɔ nin den ko la. A tɛ ka baara tiɲɛ yɛrɛ. Voilà. O hukumu kɔni kɔnɔna na vous savez yɔrɔ ni baara bila mɔgɔ la i hakilinaw bɛ kɛ cogoya min dɔw la i bɛ fɛ baaraw ka ɲɛ o de ye bila kuma in fɔli la i m'a ye parce que entreprise bɛ min kan quoi sinon effectivement c'est vrai parce que ni den sɔrɔla ne bɛ n'i ka testament kɛ qui va prendre l'héritage c'est ton enfant. Bon, je pense que c'est une bonne idée, Ok. Il faut qu'il y ait un femme, quoi. Mais il faut au cadre de l'économie. Sinon, c'est vrai. Oui, femme. C'est vrai. Karim, an tun bɛ to ka taa terrain lajɛ Musabugu. O y'i ka Musabugu terrain ye. Yala a bɛ cogo di? A bɛ yan. A bɛ terrain ye valeur sɔrɔ sisan. A bɛ. D'accord. O hukumu kɔnɔna na sisan. I bɛ tile minɛ i bɛ Fifi ta i bɛ taa terrain yira a la Fifi i bɛ terrain in lajɛ n'a kɛra i ka genre ye i bɛ n wele o la n bɛ papier min ɲini parce que papier min yɔrɔ min sisan n t'a bila yɔrɔ kelen dɔn mais yanni k'i na n b'a recherche kɛ quoi. Bon diya ne ye sa n y'a mɛn problème fosi t'a la. Comme aw y'a kuma fɔ cogo min comme n kan ka taa mission dɔ la n'an bɛ se k'a ko teliya si vous pouvez faire vite n bɛ taa yɔrɔ jira la ka ko ci la n pressé don. Awɔ problème foyi t'a la n bɛ se ka taa sisan yɛrɛ. Voilà n'an bɛ se k'a kɛ sisan quoi. N'aw sera. N bɛ n ka chèque ta so kɔnɔ. Ah ok. Awɔ. Donc n b'aw kɔnɔ da la quoi. Awɔ. I b'a teliya n b'i kɔnɔ da la il faut que a ko teliya quoi. A bɛ kɛ cogo di subhanallah a bɛ ɲa n'Ala sɔnna a ma Ala ka kanu to. Karamɔgɔ ne kun tɛ fɛ mɛn k'i mɛn basi ne kun bɛ fɛ an ka taa n reposer dɔɔni. Walati e kɔni b'a dɔn e ni ne kɔni cɛ kɔni o fana ma nɔgɔn dɔɔni dɛ n'a fɔra mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e ni ne kɔni ne b'i ka baara de kɛ connaisseurs dɔw fana bɛ yen olu kɔni fana caman y'an ɲɔgɔn cɛ dɔɔni et puis ne yɛrɛ ye karamɔgɔ de ye kana ɲinɛ o yɔrɔ fana kɔ quoi. Karamɔgɔ ne ye mɔgɔ faga kuma de fɔ wa ou bien. Ayi kuma jugu tɛ kuma jugu tɛ genre ne fana fɛ ka n hakilinata dɔrɔn de f'i ye sinon kuma jugu tɛ. Karamɔgɔ je l'espère que i b'a kalama ko ni Wolɛti bɛ e ka ko dogolen bɛɛ dɔn kɔni. Ne ka ko dogolen o ye ko dogolen jumɛn. I hakili b'a la. Alahu akibar Wolɛti. N lamɛn ni ye n lamɛn bɛ n jabɔ i hakili bɛ Kadi la n terimuso Kadi nana ni mun ye yan. Ya kalabanciya kun taga bɔ ne ka dɛ i hakili bɛ Kadi la pɛrɛ i kɔnɔ da Kadi min na. Wolɛti jɔn y'o fɛ yen. Karamɔgɔ i ye kɔnɔ da la o m'i bɔ a tilala ka na a denko kuma f'i ye e ko n'a hakɛ togo togo e b'a kɔ o tɛ kalabanciya ye fɔlɔ est-ce que i bɛ Kadi cɛ dɔn. Kadi dɔw fɛ yan. N mago t'o la Kadi y'a fɔ n ye mɔgɔ wɛrɛ fɔ n ka mun b'o la ne t'e dɔn wa ko ne ye dɔn maka yanni Kadi k'e dɔn a sɔrɔ ne b'e dɔn i bɛ Kadi cɛ dɔn Kadi cɛ ye tɔbila mɔgɔ ye n'o ye nimɛjɛ ma dɔn ye k'i kɔnɔ da a muso la n'a m'i faga k'i si la tɔnɔ hali maa mun tɔgɔ dalen b'i la a b'a bɛɛ faga bon mun da ka di la an ka taa la n'o tɛ i t'a fɔ Kadi cɛ ye. Sans. Allez, denmisɛnninma ne ye mɔgɔ min ye e b'a dɔn du in kɔnɔ i bɛ n dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ne tun bɛ jeune min tun bɛ drogue ta
Il faut que je sois parce qu'à Kassabitoro, il faut que je sois là. Ne me tienne mon cas de goût, on a mis du coup, et pas bec là. Ne carré le café, mon cas, mon là, et bado. Un club à la cobe qui me fait garder d'âme. Ni est dendi, ni tchaïma. Ni déma toi là, et ben toi là. Est-ce qu'il est la femme? Ne quand a den son, ou ne Karim Tadi. Il est den son, tu le refais. Il vient de donner mon nom. Mais c'est une délicola. Il vient sur le mobile, on dit qu'on Et Alvin? Oui? Et Begatam? Eh, Begatam là. Ne Mogobila. Tiens, je vais faire un nez. Ne de ko ne Mogobila, ebe na ne la mebe sur katiga chila. Et Alvin? Oui? Ne be ɲininga o ni an ka furu san joli Eh, Kari? Ota bita o ya. Ou bien il va faire un furu anniversaire de ke. Bon, ni ma fili koni. An ka furu ni sanche. No, a son a Sanduru. Sanduru. Ouais. Alvin, e te ka miri n'an ka denko ye. I kan ka bila I hakili la ko den sɔrɔ waati de bɛ muso la. Ni muso ye âge dɔ tɛmɛ, a tɛ se ka den sɔrɔ tugun. Cɛ dun filɛ nin, siko t'a ka denko la. A bɛ se ka den sɔrɔ moment bɛɛ la. Kadi, ni ma fili ma ɲina, ne delila ka kuma dɔ f'i ye, a mɛnna. Ne ko i ma kana to ka ne lasigi ka manamanakan dɔw fɔ ne ye quoi, ne t'a fɛ. E bɛ ka kuma denko mun na nin ye, ne ye kɔlɔkɔlɔ wari de bɔ e ka furakɛliko la. Na an bɛ taa yan fɛ, an bɛ taa yan fɛ, an bɛ taa yan fɛ. Ni yan ta man di, ni mun ta ka di an bɛ t'o fɛ yen. Vin, ne ma ba i k'o kuma si ma. I hakili foyi de tɛ denko in na tugun. I tɛ foyi la k'i ko k'i jɛ ka fini dɔ don I la ka t'i yala ka segin ka n'i da. Hali I tɛ k'a bila I hakili la tugun an ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa denko in lajɛ. A da bɛ ne de la wa ou a da bɛ yɔrɔ jumɛn? Kore ka kɛnɛ Kadi. Ne ka kɛnɛ. Fɔlɔ la I miiri tun b'a la cogo min na I miiri t'a la ten sisan. Mais wallahi ni ne ko ne bɛ n ta e fɛ, wallahi ni n t'a dɔn c'est à dire e cɛ. Alvin, e de y'o yo. N taara karisa ka denwuli kɛyɔrɔ la. N taara n terimuso dɔ ka denwuli yɔrɔ la. A tigi y'a fa tɔgɔ da, a tigi y'a ba tɔgɔ da. Alvin, e tɛ ka miiri ya ko ne yɛrɛ fɛnɛ kan ka dɔ tɔgɔ da I n'a fɔ e yɛrɛ kan ka dɔ tɔgɔ da cogo min na. Je vais te dire quelque chose. O quelque chose in tɛ dɔwɛrɛ ye. Aw b'a ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ alimɛti don ni furakisɛ kuntantaw la. N'o kɔlɔlɔ ma wuli e fɛ o bɛ wuli jɔn de fɛ de? Han? Alvin. Yo a bɛ yan fɛ, a bɛ yan fɛ. Cɛ denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ koyi. E bɛ sɔn k'a fɔ ko ne ka alimɛti nin ko. Nin kuma kan ka bɔ bɛɛ da kɔnɔ fo e da. Kadi, I b'a dɔn I bɛ ka ne dusu labɔ de quoi. I bɛ ka n dusu labɔ yɛrɛ de. I bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ quoi. N'a y'a ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ furakisɛ kuntantaw la quoi. Diyagoya I tɛ den sɔrɔ. E yɛrɛ ye kɔnɔ mun ci a bɛ kɔnɔya 5 bɔ, a bɛ se k'o bɔ. I bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen fɛnɛ kɔ. Ala ye diɲɛ ma don o don da, ne ba bɛ ne lasigi. Ko kun jumɛn mun de bɛ yen? Denko mun de bɛ yen? Ne ye kɔlɔkɔlɔ wari de don e la. Ne ye kɔlɔkɔlɔ wari don I la, ça vaut plus de 3 millions. Ne y'o bɛɛ don e la denko in na. E bi de e bɛ na ne lasigi ko denko, o b'a ye bolo ko den ka di e ka tɛmɛ ne kan. Alvin, a ka di I ye cogo min na an ka kɛ ten. Denko in dɛ I kan k'i furakɛ cogo min na ne fɛnɛ kan ka. Kadi, fo
de Bila, impoli que tu es. Il faut que ça soit la dernière fois, quoi. Y'a combien? Ne m'en montre pas couille. Et pour le côté de Kadé, Katamene Kane. Fichier, ouais. Bismillah Kadi. Karamɔgɔ. A kɛra cogo di? Karamɔgɔ, e de ma fɔ ne k'a fɔ n cɛ fɛrɛ la, a bɛ se k'a faamu cogo min na k'a tɛ den sɔrɔ yan. Ne ni n cɛ tora o kuma la yɔrɔ min na dɔrɔn, e ma kuma jugu fɔ a yɛrɛ. A sera ka tɛgɛ yɛlɛma ne ɲɛ kan. N'o kɔni y'i cɛ ka ko kɔni, a ko ma ɲɛ kɔni. Est-ce que o ye cɛ ɲuman yɛrɛ ka ko kɛ tɛ ye k'a muso bugɔ? N'a y'o kɛ kɔni, a ma ko ɲɛnɛma ko ye fiyewu. Ayi furu yɛrɛ kɔni na kɔni mɔgɔ ni furumuso cɛ kɔni a mana kɛ cogo o cogo la I kan k'i furumuso lamɛn waati dɔw la nka e y'a fɔ a ye k'a tɛ se ka den sɔrɔ wa? Ne m'a fɔ o sira fɛ, ne y'a mara fɛ pour que a bɛ se k'a faamu cogo min na k'a dabali la k'a date a sera ka tɛgɛ ci ne ɲɛ kan ten. N'o kɔni n'o y'a ka ko kɔni a ma ko ɲɛnɛma foyi de k'o ye walayi. Bari furuɲɔgɔnya yɛrɛ la a kan ka ɲɔgɔn lamɛn quoi dekun bɛ bɛɛ sɔrɔ furu kɔnɔna la. O kɔni furu yɛrɛ kɛcogoya ye a bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn a bɛ ɲɔgɔn dekun o kɔni ye sɛbɛ ye mais ka fɔ ka furumuso bugɔ kɔni fo ka se ka tɛgɛ da tulo kɔrɔ yɔrɔ ma tigɛ yɛrɛ ɲɛda yɛrɛ kɔni ɲɛda mɔgɔ man ka bugɔ a ɲɛda la fiyewu I cɛ hakili a hakili ka dɔgɔ o la dɛ a ma ko ɲɛnɛma foyi de k'o ye walayi n'a ma ko ɲɛnɛma k'o ye. Karamɔgɔ e yɛrɛ k'a jateminɛ n'a fɔra I bɛ furu la den t'i bolo a ma nɔgɔ den dun ka di ne an mɔgɔw bɛɛ bɛ ka ne dɔgɔya denko la. Yɔrɔ furu yɛrɛ sirikun ye den de ye furumuso ɲuman bɛɛ ka laɲini ye ni furula I ka se ka den ɲɛnɛma sɔrɔ I ka se k'i siw bɔ joona I ni denw ka se ka kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra I si bɛ ka kɔrɔbaya den tɛ ka sɔrɔ ale yɛrɛ fana tɛ ka miiri o la tiɲɛ yɛrɛ la nin ka ma nɔgɔn yɛrɛ de koyi. Karamɔgɔ wale ne yɛrɛ de sɛgɛnna ne yɛrɛ de sɛgɛnna. Wa a bɛ kɛ cogo di I b'a dɔn sɛgɛn kɔ fana ye hɛrɛ ye koyi sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye nka est-ce que den ka di ye wa? Karamɔgɔ ni den man di ne bɛ se yan nɔ wa? Alvin. Wallet. Nene. Wallet. Nam. Ni mun mana ko itantori. Omnger. Mun ne yesi yan? Ha? Hey, Allah. Ci fugan jatige ni mi. He. Ne te nyuma ngai jabitige. Mane tanade ga na no. Mais mun be ibe mun ne kodi. Me message ci Alvin. Me vocal ci ma. Mi wole ita shire po. Mais Wallet, I moko be mun na ko fo ikata ya famia. O fo dro ikata. Ne moko be de Alvin. Ne bi fanga borgo ko mono. E to ga nyina kini de ba de be kuma. Ha? Ne den ba de. Den fa kan sororo mina de. Den ba tse ka fiwo. Eh, I bi ga nyina fem ko. Ye wal sore ya famia. Ye muso wore ka sore ya famia. Kana mun la I nye farale no, mun la ti moladi. Ne bi ka sare tirum su ta yoro. Tirum su poro ta yala la. Atana segisa. Ba do, kan kwa ne era de ni finga. Alvin de. Wallet. Den ka di ye sɛbɛ yɛrɛ la Awɔ. I mana sɔrɔ sira nasuguya o nasuguya fɛ. Karamɔgɔ den yɛrɛ de ka di ne. O kɔni n'i kɔni mɔgɔ tɛ kasi denko la denko kɔni ma bɛ kasi denko la wa? I hakili la tigɛ o la den kɔni hadamaden yɛrɛ man k'i ɲɛji bɔ denko la ni denkisɛ ka ca I bɛ den sɔrɔ kɔni o kɔni o tɛ koba ye kana kasi I ɲɛji cɛ I bɛ den sɔrɔ
bi den sɔrɔ y'a faamu wa i ɲɛji cɛ den ko kɔni ne yɛrɛ ka hadamaden ye ka kasi denko la kɔni e ma dɔn kow tiɲɛna n'i hakili b'i yɛrɛ la i bɛ den sɔrɔ dɔ so kɔnɔ i k'i lafiya dɔɔni komi i kunkolo bɛ k'i dimi n'i kunkolo dimi tɛmɛna n'Ala sɔnna i bɛ den sɔrɔ den kɔni bɛ sɔrɔ i y'a faamu wa taa so kɔnɔ i k'i da dɔɔni i sɛgɛnna e ma tagama ka na de wa i sɛgɛnna wallahi i sɛgɛnna i y'a ye taa so kɔnɔ i k'i lafiya dɔɔni n'Ala sɔnna i bɛ den sɔrɔ den kɔni a bɛ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma wa a bɛ kɛ cɛmanni yɛrɛ ye koyi ni Ala sɔnna e ka den ko nin y'o latigɛtɔ de ye